توكلت على الله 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 لما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما الله توكلت على الله دليل فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما Ambe an lamɛnbaga cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ maa minnu bɛ Mali kɔnɔna na minnu bɛ Mali kɔ kan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni wula nɛgɛ kanɲɛ 18 Amara o ti mɔnturu ɲuman bɛɛ la nin waati in na Juma an ye dugawu minnu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala ka yafa kuma Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Amara an ka seli sunkalo yɛrɛ tɔ tora tile 11 cɛ a sera dɛ an bɛ dɔw feere an bɛ jaralakaw feere ɲina k'o don sukaro la n'an y'u sɔrɔ kɔni ani kulubalilakaw ou bien an k'olu fara kan arajo minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye bɔlɔlɔsira minnu sɔgɔlen don an na fana k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka danaya kurakurali la Jani.ml FM kan Amara bɛɛ b'a dɔn nin waati in na ko kurantigɛ bɛ yen bɛɛ bɛnna kan ko kurantigɛ bɛ yen nka Amara a bɛ ka kɛ kurantunu ye dɛ munna an bɛ ka mun lakɔlɔsi Bamakɔ fɔlɔ kurantigɛ bɛ daminɛ tuma min n'u ye mɔgɔ dɔw jala heure 8 u b'a di kin wɛrɛ ma heure 8 ni aw sira dibi la bi sini aw bɛ si yelen na nka sisan an ɲɛ bɛ mun na a bɛ n'a fɔ dɔw talen don kin dɔw fɛ olu yɛrɛ tɛ degun foyi dɔn tuguni olu bɛ dayimu kayimu na ni kuran ye kuran bɛ olu bolo nka jamana Bamakɔ fan caman bɛ yen olu tile 2 tile 3 ye u tɛ ka kuran ye u ɲɛna an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ mɔgɔw sɔnna kurantigɛ ma nka kurantunu mɔgɔw tɛ sɔn o ma dɛ baara min bɛ ka kɛ minnu bɛ ka kuran tigɛ k'a di yɔrɔw la Amara ka wuli k'u lajɛ u bɛ ka mun baara sugu kɛ parce que i bɛ se k'a faamu i bɛ bɔ kin dɔ la i nana sɔrɔ kuran tɛ fan dɔ la komi a daminɛ wagati a tun bɛ kɛ cogo min nka sisan k'a kɛ aw ta ye yɛrɛ tile 2 3 ou bien a bɛna heure 1 heure 2 e ni kin mun tugulen don ɲɔgɔn na a bɛ olu bolo kuda ye ni ɲɛna woloma min donnen don a la u k'o ɲɛfɔ an ye dɛ walima ni technique ko min b'a la u k'a ɲɛfɔ an ye n'o tɛ an tɛ ka foyi faamu nin na an fɛ yan Falajɛ Banangabugu Zerni Yirimajɔ Sogonikɔ ani Falajɛ Sema o fan dɔw olu tile 2 ye nin u tɛ ka kuran sɔrɔ nka a bana ta u kɛrɛfɛlaw la u ɲɛ bɛ kuran na yɔrɔ caman na kuma tɛ su ani tile énergie a y'a lajɛ aw ka baarakɛcogo falen dɛ fɔlɔ a daminɛ an bɛɛ kun sɔnna kurantigɛ ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ di ɲɔgɔn ma dɔɔni dɔɔni nka sisan k'a di dɔw ma ka dɔw to an sigira an ɲɛ b'o de la anw tile 2 de filɛ nin ye an tɛ kuran sɔrɔ yan Falajɛ yan Zerni bɛ ten Banangabugu bɛ ten Yirimajɔ fan dɔw bɛ ten parce que Yirimajɔ fana ka taa Misabugu yan fan ninnu fɛ olu dɔw ta ka fisa olu yɛrɛ est-ce que olu bɛ kurantigɛ yɛrɛ dɔn yɔrɔ jankaw kɔni tɛ donc u k'a lajɛ min don u ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye parce que fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ n'a bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw b'a faamu nka n'a tɛ ɲɛfɔ maa si t'a faamu dɛ an bɛ sɔn kurantigɛ ma nka kuran tununi o ma ɲi dɛ kudayi dibi don o don a ma nɔgɔn Tombouctou gouverneur n'o ye contrôleur de police Bakun Kante ye ale yɛrɛ ye chevalier de l'ordre national ye a ye communiqué bɔ kunu
ka kɛ ni couvre-feu heure a faleni ye Tombouctou n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na gouverneur ko min ye couvre-feu ye ko a bɛna daminɛ sisan nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa kuncɛ sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 ko wa ko o waati kelen o de bɛna kɛ couvre-feu ale ye fo ka taa se wagati kura wɛrɛ ma Tombouctou a n'a marabolo ni a tangabolo bɛɛ lajɛlen na ko ka kɛ ni baara min n'o kun kɛra ka kɔrɔ gouverneur ko n'o ye Bakun Kante ye contrôleur de police Bakun Kante ko o ko hukumu kɔnɔna na fana k'u b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye communiqué in a ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa maaw bɛ se k'a ye ani nin waleya min talen filɛ nin ye a y'a ci ministre de l'administration territoriale ma k'a ci préfet bɛɛ lajɛlen ma k'a ci procureur ma k'a ci commandant de zone ma min ye CICR maa minnu b'u ka ko hɔkɔnɔna na maire fɛn fɛn b'u ka kabila kɔnɔ ani u ka jamana dugu région sanfɛ ani a baarakɛ cakɛda bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka nin bato cogo min na Amara an b'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la Tombouctoukaw kun wulila ko sunkalo setɔ don ko ka sɔn nɔgɔya kɛ u ye ni couvre-feu bɔra 20h la ka na kɛ 23h ye hakili la u kan ka maaw bɔ sunkalo kɔnɔna na kuma tɛ yɔrɔ minnu don basigi tɛ yen lafiya tɛ yen gouverneur n'o ye Bakun Kante ye an b'a fɔ nin yɔrɔ in na yan k'a waleɲuman dɔn a ka baara ɲuman na kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la calatigɛ jɛkulu n'a b'a fɔ olu ma ko institution de la république olu tun ka samɛ foli bɛ yen cour constitutionnelle cour suprême haute cour de justice conseil économique social et environnemental ka taa se min ye médiateur de la république ma ale ni CNT ninnu bɛɛ lajɛlen nana ka na samɛ da jamanakuntigi ye degun minnu yera baaraw la baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min waleya minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u ɲɛ bɛ olu la n'olu kan ka latile Mali bɔli CEDEAO la ale ni ka accord bila kɛrɛfɛ sigikafɔ kuma min b'an ka jamana kɔnɔ Amara u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na k'u ka hakilinaw di baara bɛ se ka ɲɛ cogo min jamanakuntigi k'u ma k'a nisɔndiya kɔrɔ ko sabula ko nin calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen y'i jɔ i jɔyɔrɔ la yaasa an filɛ nin kɛnɛ min kan nin n'o o ye Mali yɛrɛ bɛ taabolo min na nin ye a ka se ka sinsin a ye sariya tigilamaw k'olu fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye institution tɔw ye n'o ye au conseil de collectivité ka taa se conseil économique social environnemental ni CNT ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ka cɛsiri n'u ka baara la ko nka ko baara tɔ bɛ yen dɛ ko baara tɔba de bɛ yen mun kan ka kɛ yanni kalata cɛ a kɔni ye u bɛɛ lajɛlen fo olu tilalen ko sera kunnafonidilaw ma comité national de légal accès aux médias d'état maison de la presse ani aki olu ɲɛmaw ye kuma ta degun mun bɛ kunnafonidilaw kan baara kɛcogo gɛlɛya aki yɛrɛ bɛ baara kɛ degun min kɔnɔna na n'a ka minɛn mago bɛ minɛn minnu na da donna nin bɛɛ lajɛlen na ko ja Amara ORTM i bɛ min kuru falen mobili la nin ye ta ko mobili 11 ni ORTM yɛrɛ ta ye e tɛ to ka tɛmɛ ORTM da la fo mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ embouteillage bolo k'u ka mobili yɛrɛ ye mobili 11 de ye o tuma a tɔ bɛ bɔ mini ko ORTM belebeleba ye Amara ko caméra 9 de bɛ yen joli b'anw bolo yan ORTM caméra 9 ko o de bɛ yen ne b'a fɔ dɛ président du comité national de légal accès aux médias d'état Abdoulaye Sidibé ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Jules ale de ye nin kuma fɔ jamanakuntigi ye degun min bɛ ORTM kan ani degun min bɛ faso ka cakɛda kan Banjugu Dante fana ye degun fɔ ka kɛɲɛ ni journaliste minnu fagara journaliste minnu minɛna ani journaliste minnu sara ko Reporters sans frontières k'an jɔyɔrɔ min tun b'an bolo k'an seginna kɔ ko jɔyɔrɔ ɲɛnama t'an bolo o la ko nka ko min ye kunnafonidilaw ye k'anw tɛ fanga contre ye dɛ ko anw ye hakilina juguw contre de ye ani miirina juguw contre ani fɛn minnu bɛ jamana bila retard la Banjugu y'o fɔ Aki ɲɛmaa ko olu bɛ baara mun na k'a baara ma nɔgɔn olu k'an ka kunnafonidi gafew ni kunnafoni disɛnw ni arajosow ni bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ min b'a to u ka baara yɛrɛ u bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ cogo min gafe minnu bɛ bɔ n'o ye journaux ye bɔlɔlɔsira t'an na siraw fana u bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi cogo di u yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ ko sɛbɛn kuraw sigilen don kunnafonidi ko kan ko k'o lajɛ Asimi ko k'a ye nin kuma bɛɛ mɛn ko nka ko ORTM wo L'Essor wo kɛnyɛrɛye journaux privés na radio wo minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ wo ko k'a kimɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ fɔlɔ jɔnni yɛrɛ bɛ k'a baara kɛ a ɲɛma Jabala n'o ye sigiyɔrɔ siège o bɛ jɔnniw bolo jɔnniw bɛ ka sara kɛ a ɲɛma maa bɛ mɔgɔw jɔnniw bolo
a ko yɛrɛ bɛ cogo di yanni faso ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko n'o kɛra o sɛgɛsɛgɛli jaabi mana min di faso kan ka min kɛ ko o bɛ se ka dan tigɛ a n'a fɔ ko aso y'a dɔn k'anw bɛ birisa ɲami na dɛ a b'an kɔrɔ dɔn dɛ Amara fana ye cɛ dɛ mɔgɔ caman fana bɛ yen ko gafe ni fɛnw b'u bolo o kelen don dɛ siège tɛ caman bolo dɛ caman bɛ yen fana k'a fɔ tɔgɔ dɔrɔn don ni don min ka don u b'u ka journal bɔ dɔw fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ jigiya foyi fana t'u la dɛ an k'o fana fɔ koyi jamana ninnu fana sariyaw fana bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sira ka bi Mali ma sariya sɔrɔ mais min ye journaliw ye o sariyaw bɛ yen radio sariyaw bɛ yen télé sariyaw bɛ yen ko télé 40 télé privé 40 de bɛ Mali kɔnɔ bi Aki ko ka fɛrɛ de ale bɛ se k'olu lamɛn cogo min kunun ko ni ne fɔra Kuluba faama sigiyɔrɔ la comité national de légal accès aux médias d'état ɲɛma n'o ye Ablaye Sidibe n'an b'a wele Jules a ko k'a b'a ɲini Asimi ni Sogɛli fɛ k'u ye waati min kɛ nin waati laban ninnu na baara min kɛ nin waati laban ninnu na k'u k'a gafe sɛbɛn k'u k'a kɛ gafe ye ka bila ye ko maa ti ko cogo dɔn ko don dɔ la dɔw bɛ sɔn ka n'a fɔ k'u ma foyi kɛ k'ale kɔni m'o ɲini u fɛ u fila u k'u jija u k'o sɛbɛn Amara n'an bɔra Kuluba an bɛ taa Irisikaw fɛ yen an ka minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale bɛ taamala ye a kelen tɛ a n'anw ka Sajo bɛ ɲɔgɔn fɛ Sɔrasiw ka Sajo Mali ka Sajo ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka Sajo Kabara maa min hakili sigilen a ba sigilen a ɲɛma jɔlen a bɛ ko dɔ ka ko kɔrɔ dɔ ka ko kunbɛn k'a sɔrɔ a gɛlɛya ma se an ma minisiri min don denmisɛn don nka a ye baara kɛ Amara n'i donna ko o ko la i b'a bila i kunna k'a fɔ dɔ bɛ ɲɛ i bolo dɔ bɛ tiɲɛ i bolo nka ni caman ɲɛna maaw b'o de kuma lakali degun foyi tɛ ko foyi tɛ ko degun tɛ sɔrɔ a la nin waati in na olu de bɛ Irisilakaw fɛ yen taakun ye kelen ye an ka se ka minɛn kuraw sɔrɔ ka taa ninjuguya wale ni bamajan wale kɛbaaw k'olu kɛlɛ eliko 15 o natɔ don Amara Segu k'a daminɛ Segu ka taa San ka taa Ɲɔnɔ ka taa Moti ka taa Dɔngɔnɔdugu la ni Ala n'a kira sɔnna ma pankuru minnu natɔ don u bɛ yeli kɛ sufɛ maa minnu bɛ n'u sɛgɛnnen don a ka ninnu fanfɛlaw la minnu bɛ n'u sɛgɛnnen don Deboyi Sayi Yuwaru Tɛnɛngu Gijo ka taa se fo dagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ma ani Masirana babolo fila bɛɛ lajɛlen ani Tɛnɛngu Lere Sumpi Sarafere u bɛɛ k'u labɛn n'Ala sɔnna ma baara kɛtɔ don baara min a tɛna dogo maa la parce que ninjuguya wale ni bamajan wale kɛbaaw kɛlen don ka nin fan mɔgɔw de sɛgɛn kosɛbɛ bi Amara fan dɔw bɛ yen o ye ɲafunge ba kɔfɛ yan fan ye fan dɔw bɛ yen o ye ɲafunge ba côté dɔ in ye minnu bɛna ka na don fo Yuwaru kɔnɔna na yen ka taa Amara ninnu de bɛ sɛgɛn na bi olu de ka kulusiw tigɛlen olu de bomosiw bilalen olu de degunnen don bi kosɛbɛ terrorisiw fɛ nka n'Ala sɔnna ma baara min bɛna kɛ an bɛ dugawu kɛ ni Sajo nana ka bɔ Irisila minɛn ninnu mana na a ka se ka kɛ Ablaye Diop ale ni Irisiw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ taama minisiri ye ɲɔgɔn ye a y'a yira a la k'a fɔ ko bi Mali Burkina Niger olu y'u bolonɔ don sɛbɛnna sɛbɛn min n'o bɛna tali kɛ lakanako la u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko wa ko lakanako in k'o bɛna sinsin ka kosɛbɛ Irisi yɛrɛ ko ale yɛrɛ bɛna dɛmɛba ta ka ɲɛsin olu jamana ma yaasa u ka se k'u ka baara kɛ ko nka ko Irisi kelen tɛ Amara ko Chine fana ye layidi di Turki ye layidi di Iran ka taa se jamabagabajɛkulu wɛrɛw ma ko olu bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛna u bolo don nin ko in na yaasa ka nin jamana saba ye n'o ye IES ye k'u dɛmɛ u ka baaraw la Job ko Mali yɛrɛ ŋaniya ɲuman bɛ yen ka taa Irisi fan fɛ a ka Ukraine kɛlɛko la yaasa ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka ban ka lafiya la don jamana fila ye ale ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra Irisi la an bɛ segin ka na Bamako i bɛ Aliseri Sanu dɔn a bɛ mun baara kɛ sisan kɔni i y'a tɔgɔ fɔ cɛ tɛgɛ gɛlɛn a ye lettre ci douane directeur ma n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ye ko san 2023 ko baara min kɛra ko Amadu Konate n'a ka cɛdenw fɛ k'a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a tun y'u fo fɔlɔ ko nka ko ɲinan san papiyew bɛɛ lajɛlen dira salon papiyew bɛɛ lajɛlen dira a ma k'a y'i sigi ka jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ja douane mɔgɔw ye duloki b'u kana ka baara kɛ ni inspecteur général de douane Amadu Konate ale ka cɛsiri n'a ka timinandiya ye ani douane baarakɛla bɛɛ lajɛlen Amara
k'u ye tableau san sɔrɔ tableau k'u y'o ta k'o lajɛ sanu côté k'u nana sɔrɔ 100 sarada la douane tun kan ka min sɔrɔ o ye sefa wari miliyari 721 ye ko nka ko tuma min na ko u bɛ taa sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u taara sɔrɔ min ye wari ye a taara yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 778 buruburu 377 la ko o b'a yira k'a fɔ ko min ye 100 sarada la u taara se fo 105 ma n'o ye 105% ye ko sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu ka bɔ la bɛnnen don sɔrɔ ɲinini ma Aluseni Sanogo ko a b'u fo ko k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ la ko wa k'u k'u jija kosɛbɛ sabula u ka tɔnɔ ni o ye min farala sɔrɔ kan o bɛ taa se fo sefa wari miliyari 37 buruburu 88 ma ko n'i y'o ta k'o jate minɛ k'o bɛ kɛ sababuya ale bolo tiɲɛ yɛrɛ la danaya ni ladiriya la a k'i kumakan fara jamana ɲɛmɔgɔw kumakan kan ka inspecteur général de douane Amadou Konate n'a baarakɛɲɔgɔnw k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la an'u ye baara min kɛ jamana kɔnɔna na k'a b'a ɲini inspecteur général de douane Amadou Konate fɛ a n'a ka baarakɛlaw u ye min kɛ san 2023 Amara k'u ka dɔ fara a kan ko yaasa degunba minnu bɛ yen waleyaba minnu bɛna kɛ jamana sɔrɔ a bɛ se ka jidi cogo min ye wagande a bɛ se ka kɛ baaraba minnu bɛ yen n'o olu kan ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛ se ka kɛ cogo min na ko kuma tɛ nin waati in na gouvernement ale jigi bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ minnu b'a to baara minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min n'an bɔra douane na an bɛ taa Marokukaw fɛ yen Marok min ye lajɛ tun bɛ yen farafinna maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ den sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na an ka ministre min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna Asa Bajalo ale tun b'o ko kɛnɛ kan ko baara in kɔni kɛnɛ kan sa min ye Asa Bajalo ye a n'a ka directeurs bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye directeurs nationaux ye Kanam INPS CMSS ANAM ale ni DENACPM k'olu bɛɛ lajɛlen tun taara a nɔfɛ nin baara in na yaasa ko ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ko min ye Marokukaw ye k'u ye Mali bisimila ka ɲɛ hakilina min bɛ Mali la ale ni Mali yɛrɛ bɛ fɛ ka baara kɛ cogo min na yaasa denw sɔrɔ cogo ɲuman furu bange kɛ cogo ɲuman ka kɛ saniya ni fɛn kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ cogo min ko Asa Bajalo n'o ye colonel ye n'ale b'an ka kɛnɛya ministre so kunna k'a y'o dantigɛ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen sa ANAM ɲɛma ale kɔni ye bonyama u ye kuma di ale ma o kɔfɛ colonel Asa Bajalo yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula Marokukaw bɛ baara kɛ cogo min olu kɛlen don k'u ka mɔgɔw ka olu ka banabagatɔw ta ba la cogo min na a baara ninnu ta ka ca dɛ 100 sarada la maa 95 o de talen don kɛnɛya bɛ se olu de ma o ɲɔgɔnna k'u fana b'a fɛ k'o de kɛ yan ni an ka aramu ye assurance maladie universelle ko ka o sigi sen kan ko yaasa o ka se ka kɛ sa Maroc ye baara kɛ cogo min k'an yɛrɛ kan ka o de an ɲɛmada o de ma yaasa Mali jamanadenw olu ka se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw olu hukumu kɔnɔna na Amara kunungo kalo in tile 29 AIM ale ekɔliso ekɔlidenw ka tɔnjɛkuluba ko ministre y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ka baaraw dulonna universitéw kɔnɔna na ministre de l'enseignement supérieur k'a ko nin waleya in bɛ kɛ ka bɛn ni waleya ye waleya cɛjugu min n'o taara bɔ mɔgɔ faga la kulu sanfɛla la Balabugukaw fɛ yen ko min don ko a kɔni ko barika dama tɛmɛna kojugu maa caman ko o joginna o de la ministre ka communiqué kɔnɔna na sa ko nin ko ɲɔgɔnna o tɛ se ka kɛ ka to tontigi la kalanyɔrɔw la kalanyɔrɔ minnu na ni maaw ta kun ye u ka se ka kalan kɛ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ yaasa kalandenw ka lakana bɛ se ka sabati cogo min ko ɲuman ye min ye AIM ale ka baara olu ka jɔ fɔlɔ sanayɛlɛ kalansow la yaasa lafiya bɛ se ka na cogo min na kitakaw fɛ Amara kita yɛrɛ an laban na kita t'a dabila dɛ Amara kamalen dɔ san 40 ale de filɛ nin ye k'a balimakɛ a kɔrɔkɛ k'o fa ni marifa ye ka tila k'a su jeni k'a ka moto jeni k'o kɛra ni tubabukalo salen o tile 28 ko waleya in kɛra dugu min na u b'a fɔ ma ko Kobotako o ye min ye Kɔntela o commune rurale kɔnɔna na cercle ye Bafulabe ye région o ye Kita ye ko maa minnu ye kibaruya in sɔrɔ k'u ko kamalen k'a ma da o ma koyi k'a ye falo ɲɛ damadɔ bɔ den fitinin dɔ fana n'o si ye san 4 ye n'o y'a balimakɛ den ye den kɔrɔbalen min bɛ n'o ye san 10 ye k'a ye olu fila bɛɛ lajɛlen jogi u y'olu ta ka taa n'olu ye Usubijanɲakaw ka dɔgɔtɔrɔso la yaasa u bɛ se ka furakɛ cogo min maa min n'o o ye nin waleya cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ komi ye Bomotumekaw olu ka finitigilakaw n'o ye Sebela ye olu sera k'u bolo d'a kan
waliya in bɛɛ lajɛlen kɛra sɛnɛkɛdugu min na sa o de ye Baɲi ye commune rurale de waliya ale kɔnɔna na kamalen u y'a latɛmɛ kiri tigilamaw ma halisa Mali kɔnɔna na Amara commune 5 tribunal la ko furusa sɛbɛn min bɛ yen 342 ko minnu ŋaniya y'u ka furu yɛrɛ ka sa ko k'a ko ɲɛnabɔ joona o ye 333 ye sunkalo setɔ don an bɛna kuma nin ka don dɔ la n'o y'a sɔrɔ ne ni waleya ninnu bɛ bɛn ko nin bɛɛ kɛra san 2023 ale kɔnɔna na Ginekaw fɛ yen premier ministre kura k'o sigilen syndicat olu minnu tun ye baarabila boloda dɔgɔkun daminɛ in na k'u y'a jira k'a fɔ ko u y'u ka grève wuli fɔlɔ ko yaasa min ye ɲɛma min sigira u n'o ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ko ni fɔka bɛɛ ma kɛ a la k'u y'a bila yɔrɔ min Amara k'u b'a ta ye ko sabula ko min nana premier ministre la k'u b'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ maa kuma ɲɔgɔn ye Tchadikaw fɛ yen futinɛ kɔni wulilen don yen kosɛbɛ parti min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko PSF kɔni o ɲɛma u taar'o fa a jabala la min ye Idriss Déby Itno denkɛ min bɛ fanga la ale yɛrɛ balimakɛ k'u y'o fana minɛ n'o ye Sale ye sabula ko o kun taara don Kamalen ka parti la a na kɛ Kamalen min fara Amara n'o o ye Dilo ye ko maa min don k'a kun tɛ se ka bati kalata nata la cogoya si la ko ci cogo foyi kun t'a la ale ka sɔngo y'o ye sa kɛ nin y'a ta kɛ 3e mandat ye ka coup d'état kɛ ale y'a ta kɛ fali ye bon maa si tɛ kuma nin na nin bɛ bɛn diɲɛ sariyaw ni diɲɛ an ka jɛkulu nin bɛ bɛn foyi tɛ fɔ cɛ ye fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ ka taa sɔrɔ a jabala la hali n'a ye ko kɛ a b'a minɛ ka taa n'a ye ka taa kiiri a bɛ se k'a bila kaso la a bɛ se ka fɛn dɔw kɛ mais ka marifatigiw wuli u yɛrɛ i b'a dɔn min bɛ ka fɔ k'u ka tɔn mɔgɔ de y'a kɛ gouvernement ka communiqué la gouvernement ko waliya in kun kɛra de ko ka taa ɲɛsin olu ka cour suprême ɲɛmaa ma a bɔr'o la sisan ko cɛ yɛrɛ ka tɔn mɔgɔ yɛrɛ de n'a bɛ fɔngɔ ɲɔgɔn la k'u wulila a nɔfɛ a kɔni ko a kɛlen don ka mankan wuli bi Tchad parce que min ye Yaya Dilo ye ni ale fara araba tɛmɛnen u fɛ yen k'a kuma cayalen don kosɛbɛ procureur min bɛ yen n'o ye Umaru Mamati ye ko ale fana ko ka sɛgɛsɛgɛli k'a ko la ko yaasa a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛɲini cogo min na sabula parti min filɛ nin ye ko parti in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ opposant in ko a yɛrɛ maa min don kalata nata ninnu kunna k'a jɔyɔrɔ tun bɛna bonya kosɛbɛ ko wa fana ko cicogo foyi tun tɛ a la Amara Nigerkaw fɛ Niger ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ k'u ye maramafɛn jugumanba dɔw sɔrɔ Faransi sɔrɔsiw dagayɔrɔ dɔw kɔnɔna na ko gendarmerie de kɔni wulila sa ka munumunu salo kɛ ani polisilakaw k'u taara sɔrɔ k'a fɔ ko Faransi sɔrɔsiw tun bɛ du minnu kɔnɔ u tun bɛ si yɔrɔ minnu na ani u ka jigiyɔrɔ tun bɛ yɔrɔ minnu na ka tɛmɛ u ka kan kɔnɔnaw kan Ɲame kɔnɔna na ko maramafɛn cɛjugu taara ye a caman kɔnɔna na ko yalama ko ni minɛn ninnu bilalen kun don ka jɔnni kɔnɔ sa Nigerkaw kɔni b'o ɲininkali de la min ye police judiciaire ye ko ale ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ yaasa nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Côte d'Ivoirekaw ka maaw tun ye u ka logo a cɛkɛ ku olu tun ye sariya ta janvier kalo tile 15 k'o tɛ bɔ u ka jamana da fɛ nka kɔsa in na Amara maaw balila k'a ye k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ye a ko wuli k'a sɔrɔ u kun ye kalo 6 mun fɔ k'a sɔrɔ ko o ma se ko yalama ko min ye Côte d'Ivoire logo ye min ye a ku ye ka taa s'a bananku ma a cɛkɛ n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ko yalama ko a tun bɛ ka toliw yɛrɛ de bolo ye wa ko walima ko mun de kun kɛra ko maa si tɛ nin ko in faamu ko nka ko min kɔni dɔnnen don o ye k'a fɔ sariya in taara ka sariya in wuli k'a sɔrɔ u ma ɲɛfɔli foyi kɛ maa si ye a ko la a n'a wuli cogo la ko sabula bi min ye Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔna ye maa min mago sara ni sariya in tali la ko de ka ca ni a ye maa min mago ɲɛ ye ko tiɲɛ don dafɛ jamana maaw kɔni olu ye degun sɔrɔ a la olu ma sɔrɔ ka fɛn kɛ k'olu bɛ se ka dumuni wɛrɛw kun sɔrɔ ko ka o kɛ Abidjankaw fɛ yen ale ni Niger faaba la n'o ye Ɲame ye pankuru min bɛ yen n'u b'a wele ko Air Côte d'Ivoire n'o ye Côte d'Ivoire jamana ta ye ko a y'a da ka client bɛɛ lajɛlen tulo kan ko n'Ala sɔnna ma sini sibiri mars kalo tile 2 Amara ko u n'a u ka taamaw daminɛ ka taga ni maaw ye Nigerkaw fɛ n'o ye Ɲame ye
ko ni ala ma ko wɛrɛ kɛ ko min ye baara ninnu k'u bɛna na kɛ cogo min na o ni Niger jamana ɲɛmaaw bɛnna min kan o ye ntɛnɛn araba ale ni juma k'u bɛ se ka o kɛ taa ni ka seginw bɛ se ka kɛ fana ka bɔ u bɛ tɛmɛ Abidjan ka Ɲame kɛ ka Wagadugu kɛ ka tila ka segin ka na Abidjan k'o bɛ kɛ tarata o tarata ale ni alamisa o alamisa k'o bɛɛ lajɛlen sigilen no sen kan yaasa maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka taga Nizɛrikaw fɛ nin waati in na Air Côte d'Ivoire ko ale kɔni y'o bataki bɔ k'o di ko maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ fɛ ka bio san k'u bɛ se k'u ka bio sanni kɛ Camerounkaw fɛ yen u y'i ka cɛ gɛn sɔngu a ye mun kɛ n'ale gɛnna anw ka Segu seli dun Segu seli ale dun ko Camerounkaw fɛ yen u ka fédération comité exécutif ko y'a yira k'a fɔ ko min ye Rigobert Song ye ni ale ye Lion Indomptable ye Wara Cibalu ko olu ka dege karamɔgɔ y'a ye ko a ka contrat ko segin tɛna na k'a ka tuguni dɛ ko a ye min kɛ nin ye ko o ye o ko bannen ye ko a ka danganw k'u bɛna a lajɛ n'u olu bɛ se ka baara in kɛ a nɔ na Amara an yɛrɛ fɛ yan ministre des sports n'o o ye ministre des sports ni o ye Abdul Kasim Karim Fɔnba ye ale yɛrɛ ye kunnafoni dikɛ kunu a ka san baaraw la a y'a yira k'a fɔ ko nɛgɛsoboli ko hukumu kɔnɔna na ko mankan caman tun bɛ yen ko nka ko bi Sidi Bagayogo ko o de ye nɛgɛsoboli cyclisme o de y'a fédération ɲɛmaa o de lakodɔnnen don jamana ɲɛmaaw fɛ ko athlétisme fana kɔnɔna na fana ko mankan tun bɛ yen k'u ye maa min tun bɛ yen n'o ye an balimamuso dɔ ye k'u y'o fana lakodɔn ko wa ko balontan fana na ko n'Ala sɔnna a ma kalo in tile 5 nata n'o ye ni tubabu kalo in ye k'u bɛna jɛrɛba kɛ yaasa ka se ka Mali balontan fura k'a ɲini k'a dɔn balontanna kɔrɔw min ye dege karamɔgɔ kɔrɔw ye journaliste ministre kɔrɔw minnu ye farikolo ɲɛnajɛ baara kɛ ka tɛmɛ ko nin bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka baara kɛ baara min n'a bɛ ta ka di fédération malienne de football ma a ka se ka an ka balontan baaraw kɛ ni o ye ministre y'a yira fana k'a fɔ min ye CAN baara min kɛra CAN kɔnɔna na fana o kimɛli baaraw olu bɛ siran n'Ala sɔnna ma olu na dantigɛ maaw ye don nataw la an ye min sɔrɔ wulada in na kibaruyaw la ka da aw tulo kan o de ye nin ye an b'a fɔ sa ko n'Ala n'a kɛra sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Amara Nu Keyita ale y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛ se k'a ye cogo min aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Traoré ale ye laseliw k'aw ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ Allah do ita wa galidu Allah dani femme tiki dali maza do ita wa galidu Allah o gamuni yinji summe dali masala ata wa galidu Allah ala kelene femme tiki de ita wa galidu Allah tawakalidu ala Allah tawakalidu ala Allah توكلت على الله توكلت على الله jongi ji isme fama ala Allah tawakalidu